أمبنا ولني آية بدورو أني دورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabi'u shani ninye hijira sankalonani na bisunye konontonaye miladi nasarauka jate bafula ani mugani kele sankalotani kele na bisunye watani nani naye ambe bako jikoni golofula masjidi salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات إلى آخر الآية. ni aya alako wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati ko ala ye lahiru ta mogowiye awla mogo munu limanani alay limaniya haqiqa munu limanani alay limaniya haqiqa wa amilu salihati uye para nyuma ufanake dusukul limaniya ni limaniya haqiqa limaniya jonse woro antu mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa li qadari khairihi wa sharrihi ulimanani ni woro dusukun kono wa amilu salihati sufi ufana para nyuma uke farra salli duru nana chogola jakka bora chogola nafolo no yaraminya ya ka farra hijuke sungalo besu a chogola anin nafila salluni nafila suni baranyuma to uye okenu ka sufu uye ala yallahiru tanunun tigla mogoy la yastaqlifannahum fil ard ala bennuna bilaya abu odin nunum madugu koloka kama astaghlafa alladhina min qablihim kum mu'minun temena ulunye ala ye wuluke nuna bilay dugu koloka chogomi ka fanga duma de nunun tigu fana o fana ala bo yo lahiru ta ulu fana ye nuna bilayani mafanta bina duma dugu koloka wala yumkinanna lahum dinahum alladhi artada lahum ala buka dina fana ma fantiya uye dina minni ala jenanaye uye wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amuna fo ala kafalelike fana siranyan minni joro min tumbu u kaddugu kolo ka kafiru bolo munafiqu bolo bidamu bolo fo ala ko fana fale uma ka kuma hakli shigiye
يعبدونني نوبن على كلم باتو لا يشركون بي شيئا وتفوي فرني علىك ومن كفر بعد ذلك نمغ من كافر يرى ننكفي فأولئك هم الفاشقون ولتك لمغر بورا علىك نعمر كنكونو بل ما يبون كسر لما ni aya labe kuma ya de ako haja wadu min Allah ta'ala lirrasulihi salawatullahi wa salamu alayhi akon ni yellahi duye kabo ala fe masamin korota lendo na yellahi runta aka cidenye ala katanu ana ka kisibe cidenka bi annahu سيجعل أمته خلفاء الأرض ko abe ciden kan manton ke dugu kolon nona bila bagawe ayi matan nas wa ulatu alaihim ko abe ciden kan manton ke jinya dugu kolo mogo munun be dugu kolo ka be ciden kan manton ku nyema wuye kuke uka ko nyemau nu ka famauye wa bihim tasluhu albiladu wa takhdaw lahum alibad cirin kam manton fana dugu be dilanu ye dom be ba yere majiguye wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim min an-nas qala bi falaliku ye fana ukelen ko fe no tumbe sira moguye ala bo siranya fade amunan wa hukuma fihim abu ala bo siranya fade ka hakili shigi duma ani nulu de be mogo to ka kirutige wa gharifa lahu tabaraka wa taala wa lahu alhamdu wal minnatu bun kasir ko ala yoke fana ayen lillahi min tachiden kam manton ye ko ayoke tanube alaye fonnan sirabe alaye فإنه صلى الله عليه وسلم كيد كسن النما باكا لم يمت حتى فتح الله عليه مكة كيد ما فاتو أبدا فعلي مكة داير لايه وخيبر داير لايه والبحرين بحرين داير لايه وشائر جزيرة العرب أني أرابو كدو كولوتو وأرض اليمن بكمالها ani yemani dugukolo imbe daire la cide nyaire kanyana moyala wa gajali jijiyata min majushi hajari yoro dode do okum ulukam majushaw ayenni songo mina ulula o min badi atrafi sami fando o daire la cide nyana wa hadahu hirqal malkurun hirqal yallahi do ini ciden ce kanin kelenti kele tanka sirana cidenye urume unkam masake wa sahibu misra ani misra kam masake min tumba wakati wa skandariya ani al-iskandariya masake wa huwa al-muqawqis oye lahiru donu cidenche wa muluk amman ani amman kam masake wa najashi malikul habasata alladhi tamallaka ba'da ashamata rahimahullah ani habasa kam masake min na nashigi habasa kan masakiyala ashamata kofe arhamahullah wa akramahu ani alaye masake min bonya ashamata ka annema ka bonya summa lamma mata rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kofe ciden fatulen kofe wa ghtara Allah lahu ma indahu min al-karamati tumami alaye fen sugantiya cidenye bonya min be cidenye alafe tumami ala yo sugante cidenye afatura qama bil amri ba'dahu khalifatuhu Abu Bakar Siddiq aka khalifa Abu Bakar Siddiq o jorani koye ciden kofe falamu usama wa ha ba'da mauti sallallahu alaihi wasallam awa ciden fatulen kofe Abu Bakar bilala ko munu nyema yala ciden ka dina mallafu afatulen kofe Abu Bakar boro wa gaja jajratal arab Abu Bakar ye arabu marato ya bimina wa mahadaha ka labbe wa basha juyus al-islam ila bilad faris Abu Bakar ye islamu ka kelebolo ci kata faris
suhbatan Khalid ibn Walid kele bolo do ayo ci ka Khalid ibn Walid ko onyema radiyallahu anhu fa fatahu tarfa minha ulu yemin ye farashi ka dugu fando uyo dayele wa qatalu khalqan min ahliha uyemmo chaman faga farisa ka mogola kafirula wa jaysha aghara Abu Bakar kele bolo wure labbe suhbatan Abu Ubaidatan radiyallahu anhu ko nyema ke Abu Berata bin Jarrah alaka je kabwama ani mogo munu faralen tumbaka wa man atbahu min al-amrai ila ardi sham ani mogo munu tura Abu Ubaidata ko nyema wula kata sami wa salisa kele sabana subhata amri suhbatan amri ibn ash radiyallahu anhu ila biladi misra Abu Bakar ka kele sabana ayo labbe ka amru ibn ash ke wonyema kata misra fa fataha Allah lil jaysi sami fi ayamihi busra kele bulu min tara sami fanfelala Abu Bakar tilela ulu ye busra dayele ka ke salama duguye ودمي سغا كو دايل كو كسر ما دوغي ومخالفهما من بلال حوراني وما والله اني دوغو من تنين دوغو فلات تناي ابو بكر كاكله بولو فنا ولو فنا دايل كو كسر ما دوغي اني دوغو بو كرفه وتوفاه الله عز وجل تمام على ابو بكر صديق فنا فاتو واغتار له ما عنده من الكرامه بونيام من ابو بكر بولو على في ni ala yo suganta Abu Bakr na fatura wa manna ala ahli al-islam bi an alhama siddiqa an yastaqilifan umaran al-faruqa alay fonnan shiriyake silaman wiye kabila Abu Bakr dusukun kono sani Abu Bakr ka fatu ayere ka khalifa do sugantiya akofe waye khalifa jumaye umaru min kera sababa kaciyanin galon fara kabo nyona Abu Bakari ayo wasiyake kunni ale fatura Umar bin Khattab ka akaka khalifa ya kofe fa qama bil amri ba'dahu qiyaman tamma Umar bin Khattab fana Umar bin Faruq fana Abu Bakar Siddiq fatulen kofe afana jorani koynye joli dafale lam yudri al fulka ba'da li anbiya'i ala mislihi fi quwwati shayratihi batuma bolina mana koma bolina nyogona cide nyere fatulen kofe Umaru al-Faruq jorani minye koma bolina nyogona ye cide fatulen kofe Umaru fi quwwati shiratihi aka ewa keli aka marali togo aka marali fanga togola wa kamali adlihi ana katilinya dafalin wa tamma fi ayamihi fatiha biladi shamiyata bi kamaliha Umaru fana tilela minye sami dugu kolo be dafale o daire la ka ke silama dugu ye wa diyara misra ani misra ka dugu ila akhiriha kata labanna wa aksaru iqlim faras ani faras dugu miseni tama wa kasara kisra Umaru al-Faruq ay kisra aya kari wa hanahu qayyat al-hawani aya dogoya dambela wa tahaqqaqa hara ila aqsa mamlakatihi minye ewa kisra abolila abe bo ko fedro katafo akamra li janyorola wa qasara qaisara Umaru ay qaisara fana ke qaisarai wa antaja yadahu min biladi sam ay qaisara fana bolo boshi kabo sami kaduka wani hadara ila Qustantaniya Umar ka kire bolo tara kata Qustantaniya wa anfaqa amwalahum fi sabilillah ay min Qustantaniya faras ani urun Umar yen nunum bemina ku kanna fulon nafaqati ala kasrala kama akhbara bijalika wa wada bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam komi kire nyan kibariya no ye chogomi ko lahiru tanye ko obenake alayhi min rabbih atamma salami wa ajika salati kidemmi ni kisi dafaleni tanu dafalen baka kabwatige alafe summa lamma kanat ad-dawlatu al-usmaniyatu tumanu Umaru fana Faruq fana o fana tile banna dawlatu usmaniya fana nana Usman fana tile nana amtaddat al-mamalik al-islamiyatu min islamu kam maraye abambana kasama ila aqsa
mashariq al ardi wa magharibaha apambana kata dugukolo tile bonyoro ana binyoro la fo futihati biladul maghribi min usmana fana katile maghribi marukum mun fuleya ayu fana dayile ko ko islamu dugu ila aqsa ma hunalika kata fu yoro jammin be o yoro la al andalus min espagne afana yo dayile wa qurbus ani qurbus wa bilad khairawani ani khairawani min fule tuniji wa bilad sibtata ani sibtata dugu mimma yalil bahr al muhit min bisi bahr al muhit yorola wa min nahiyati al mashriq tilbu yoro fan filala ila aqsa bilad shin usmana fana yo dayile katafo shini dugula wa qutila kisra wa kisra wa faqa wa bada muluka kisra wa kisra faqa wa bada mulukahu bil kulliya ka kam marabbe ka beddaji ka be bosala wa futihati madainul iraqi fana ka dugu dayila la ka kesilama dugu ye wa khurasana ani khurasana wala hawaji ani hawaji wa qatal al muslimina min turki min yatruki islamu yunu fana faqa maqtalatan ajimata jidda fagali min kabbo kosobe yatruki fana faqa fagali wa khajala allahum malikahum al ajam ala yukam masakeba ala yu fana labila ko lamaloya qankana masakin da togone ko qankana wajalika bi barakati tilawatihi wa dirasati wa jam'ihi al ummatan ala hifjil qur'an usmana fana yenni sorni sababu jumaye kan dugu dayele abe qur'ana kalamin ke o barika ani abe qur'ana kalalim min ke mugola o barika ani ayim mantun faranyuwa qur'ana tangalim minna o barika ولهاجة نند قصو ثبت في صحيح أثبت را حديث سهلن كنو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كو ألك تشيرك سن نيما بكا أكو إن الله جوال للأرض كو ألا يدقو كل بفر نيغنكا كايرا ليلا فاريتم مسارقها ومغاربها كو ألا يدقو كل تلب بنيرنا بنيرو كو يا بيه وسيبلغ ملك أمتي ما جوال منها kudugu kono faam fa farla nyon kan ala ya iralela kwale kamantum marabbe shabema fahanahanu natakhallabu fi mawadina Allah wa rasuluhu bun kasir ko anfule ka yelema ala yimillahi tanye ana chidin millahi tanye anfule ka yelema kono wa sadaqa Allah wa rasuluhu ala ychinyafo achidin ychinyafo fa nashallallahu al-iman bihi wa bi rasulihi ambi ala dali ala kalliman yadda man kallimanani alai ana ka cide wal qiyama bi shukrihi ana an ka joni ala ka barka dai ala wajhi alladhi yurdihi anna togo min ala be jenana ambolo wa hadhihi ayatul karimatu akun ayat bilbil ba min fulani nye ka qawlihi ta'ala min be ko ala ka kunwa wajkuru ij kuntum qalilu wa yemiri ayatasi tumami awtunye jamakulu fitini de mustadafuna fil ard aw la fulentum beddugo koloka kata alaka kuma ma la'allakum tashkuruna ani alaka kuma kama astaghlafa alladhina min qablihim donc on ben nunun tobila ko fambe ayat dafa e on balma bun kasirka kuma fuleya fulo mo minye nunduma kata umaru kata abubakar kana umaru kana usman atile munyen ninduma nu yeddugo kolomara ka farisi soro ka urumi soro alimaniya baranyuma ani fuy kana bato ka fara alaka uludu fule ayen kono yawo limaniya baranyuma ala kelim to ka bato fuy kana fara alaka nin ko nunun de sabakera sababu ye nin nunun ye dugukolo dayelete utilela uye dugukolo soro ni limaniya de be kisaw do fo yabbi balmu ni anyen ni laje nunu ye usman atile dawlatu al amawiyya ubafu mimma dawlatu al amawiyya tumami sulaiman fanawla halatun kanye qur'ana bubolo sunna bubolo ala faham salafu salih wa yasru jiya kanute wa yasru jiya natate uye munke dawlat
min yo ba fu nyima dawlat al amawiya jamana binani ni worde tumbulu bolo jiakuno Espagne dawlat al amawiya Espagne tumbe silamaw de bolo France tumbe silamaw de bolo Chine tumbe silamaw de bolo Hindi tumbe silamaw de bolo nin kafiri jamana ba silamaw de mara tumba beka ulede tege tumbe nin beka kamara jamana binani ani woro dawlatul amawi dawlatu al abbashi onna lende silamaw jamana shegi nyogona bosiruma bisabani shegi toru bolo tarihu dona fo bisabani wolonfula Chine boru bolo France boru bolo Espagne boru bolo Hindi nunun boru bolo munya ke doni kibo ko tumami silamo kuma siraka qur'ana bila sumara tumami silamo kuma siraka mile kana jiana ani jianata ani jiya kanu ani qur'ana bilali ani hadisaw bilali ani ko sugulani nyogon kele ni nyogon faga tumami odamina na silamo bolo de o fanga kuma siraka doya fo nin jamano minalula Umaru Tirela abeta kaseti do nyini internet ka video be télécharger romi aba sabe asbabun majidul muslimin al awail samahati sheikh Abdullah ibn Muhammad Humaydi ube niya sabe doro samahati sheikh Abdullah ibn Humaydi asbabu majid al-muslimun al-awaili ko silama folo ye fanga soro sogodi ni sababu jumay silama folo ye fanga soro ni sababu jumay ayatan nin kaseti telesara saka lame kabako de do silama folo qur'ana de tumbe silama hagar de tumbe limana hagar de tumbe ni aya na nyogona mu'miniya bara nyuma anika alap kelempe batu foy kana faraka ngo qur'ana kun alako ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا أنا قلنا على تسير دي كافر ما مؤمنك ننتهي آية يوا وكان حق علينا نصر المؤمنين وفنت آية يوا على كو حق دون نكا واجب دون نكا بمؤمني ديمانه مؤمني با ديمده mbalma nonu ya ayaw ya qur'ana ko aw nin aya nonu karana qur'ana ko lahiru kam nonu fana fule ufulan bolo ya ani ayaw re suratul hajj kono alladhina immakannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur ala ko lude do nu yemma fantiya soro dugu koloka ube salli nata chogola ube jakabo ube nyo nyamarani nyumae ube nyo fatanya kabo juguma ko laban bene ala de bolo sababu juma mbe waya kono pour kama fantia soro dugu koloka silamu ku sago soro dugu koloka sababu jori bo waya kono nani parla salli duru kana chogola jakka kabo abo chogola akado adonyoro la nyogo nyamariya kakeni nyumae anka nyo fatanya kabo juguma ma balima silamo fanga soro sababu fule ka kulo uyere ka kuma rejo soso mimbaru fama nani ewa fama lagoshi nunun te jamana jo marashu nunun te jamana jo nani de bo kono farla salli duru kano chogola jakka ka bo chogola an ka nyogo nyamarani nyuma an ka nyogo fatanya ka bo juguma fulan ka fo yammin be jamana in kono fo balile ka ko de la mo ko dabila bidiya munun be jamana kono mo ko dabila ala kelempe ka bato sunna ka taala fahamu salafu salih ninde ka nyogo nyamari ani ka nyogo bali ni aya kono ya mu'miniya bara nyuma ala kelempe ka bato foy kana fara ala ka fulan ka foy ka dabila o de be ni aya fana kono do aya nana ala ko alete siradi kafiri ma mu'minika aya nana
ala ko abe ale alaka ka mu'mini deme donc ne aya be qur'ana ko tu sera dia mais munna silamo be doya mala mu'mini inde madafa ani nye abdullah ibn humaydi ako aya do be qur'an ko ni mu'min ko nunu ne aya wudi ala ko ale be mu'mini de male ala ko tek sira de kafiri ma mu'mini ka munna mu'minu silamo dugu ko ka so be doya mala fanga tula ako abe aya do fo silamo mabaraka no oye waya magan kutu duru de bala ako nu sabatira jamakulu la ala yallahi dum min tati abe dugu ko mara ala ba wudeme innamal mu'minuna الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما أرزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا mumini hakka fulere nini mankutu doru sabatira jamakulu munuma awde toy ko muminu hakka cinyala ala bawde deme mankutu duru nyemunye innamal mu'minu alladhina jaa zikra allah wajilat qulubuhum nuyi ala kofo ubi nuyu hakili jigi ala da doro udusukumbe sira alaje men ni awnye nyongo hakili jiga alala anye qur'ana kala nyongo ka mumbe ken ko ambe dimide agajatu bil hijjatu bil ismi en ko yir bunya de bamina ni junugo nyabe bilede ko ay aya kala ne de ka ay kutuba kala ne de ka aya ka dersu be ken ne de ka umar ibn khattab dondola doko umar ako dondola doko umar ibn khattab ma ako ya umar ittaqillah umaru dara dugumare ka tama ko da duguka ko umaru ne nyemunye ako yala imam qur'ana kuno ala ko ewa wa minan nas man idha qila ittaqilu bi ayatina tubru agajatu li ijjatu bil ismi ako imam qur'ana kuno ala ko mugo dobe mugo la ni ko ma israila nye yere bonya bata junubu bolo ne ala ka jonde munan nu ko ne umar ma ittaqilla timma nyere majigi nko awumba fo ko togre mali de do aya kalana ayat togre malike hadisa kalana ayat togre malike mankuto fulo fule mu'mini yede ni ala niya hakili jigi ala ka ayala ubi ali yere hakili jigi ala ka ayala do duskumbe siralanye atumbe ko minna ni ala sosoro ala kutaro aba dabila aba yere majiga ala ka ayay kele mankuto fulo fule fulanna wayjatu li ati alayhim ayatuhu jadatuhum imana ni alaka aya kalu kadro ukalli maniya dobe faraka de dobe faru kalli maniya kade ni aya kala na chaman ka sisa silamiya chaman ka sisa dobe faraka kafira na ka fashi gade ka parce que ayen kala ni yere ba toro na lama farika na aya nyenen nani uga na bolo filama man kutu fulana fule ni alaka aya kala nuka dolo jadatum iman sabanna wala rabbihim yatawakkalun ubu ka ko bedda alaka otu bali sababu min daga lendo ubu kede parce que doni ko bawo ko al itimadu ala al asbab shirku wa tark al asbab qadahu fi sharia hada madinki si sababu ko yefulan ka foyade ka sababu daga len fana kele toye woyede ka silamiya sariya de laboshi misali la ni mo min ko ne ba fe ka den soro de menete furu obe mulasima hakili tiya obe naga sibi ka hakili la donc obe ko sembe ala la buka ko bedda alaka ushinsilente kaburtikika ushinsilente wolijuka ushinsilente sheguka ushinsilente mabaka ushinsilente uyereka wariwuka wa ala rabbihim yatawakkalun ubuka koda alaka mankutu dolena yene saba ani salli joli alladhina yuqimuna as-salah ulude de nube farda salli duru nati atola anka jamana kono shi sote mimbe shi sotigi mimbe bara tigi mimbe abe islama
ni ale yere ka sisote ube ale yere ka bara be kafiru de suganti ku bilala ko parce que olu tɛ taa saliyɔrɔ la danbo la e kan ka mogo be wele de bɛɛ bɛ salli cogo min de k'a wajibiya bɛɛ ko bɛ salli cogo min de mais e yɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ salli yɛrɛ k'u ta i ka baara la yɛrɛ o man di e ye ko parce que e ka baara bɛ tara n'u bɛ salli bila wagati min ka taa salli silama min bɛ ni lahalala e bɛ fanga sɔrɔ cogo di alladhina yuqimuna as-salat ube salli na ta cogo o mimma rajaqnahum yunfiqun man kutu jolina yoye duruna ala yu garjage nafulu minna uba nafaqati mana jakka bebo baitu jakka yoro de be dila ka mogo ta ko bila kama jakka wakati jakka katamina kasabe akatila kanka do yoro me kado o yoro la ulaika humul mu'minuna haqqan aw mbalmo ni silamo ba fi ka dugukolo mara komi abubakar ye dugukolo mara cogomi umaru ya mara cogomi usmana ya mara cogomi ali ya mara cogomi dawlati wa usmaniya dawlati amawiya dawlati abbasiya wi dugukolo mara cogomi no kadi silamo ye nimman kutu duru de be dafawula an ka do wotula o an ka famo ya nyini yo an ka do politiki la o si te se ka jamana dila wada to dondo la yebune simini nyinin ka ko mogo caman b'a fɛ silamiya b'a fɛ denmisɛn caman silamiya b'a kɛ sagi kɔfɛ a ko ayi a ko silamiya b'a kɛ ka taa ɲɛ dɛ a ko mais mɔgɔ ɲumanw de kan ka sɔrɔ silamɛw la minnu bɛ silamɛw sama a ko fo karamɔgɔ ɲuman ni ɲɛma ɲumanw de ka sɔrɔ silamɛw la n'u bɛ silamɛw sama bil hikma wa bil qur'an wa sunna la fahmu sarafu salih a ko silamɛw man kalen b'o de ma a ko sino ale bɛ kontere de fɔ ko sisa de mɔgɔw ɲɛsilen bɛ silama ma mais u dɛsɛlen don ɲɛma ɲumanw de la minnu b'u sama ni kuranna ni sunna la fahmu salafu salih a ko parce que mɔgɔw dɔ bɛ yen k'olu b'a fɛ de ka jamana kɛ silama jamana ye bayna li ashiyata wa duhaha wɔw dɔ b'a fɛ walaha wagati ani ewa wulafɛla ni ɲɔgɔn cɛ k'olu b'a fɛ ka jamana karaba ka kɛ silama jamana ye a ko o ye tiɲɛli de o a ko o tɛ ko kɛ cogo ɲuman masala a ko misaliya la iriba filɛ iriba banku minnu bɛ silama jamanaw la misaliya la a ye misaliya ta o la a ko n'an b'a fɛ iriba in ka ban a ko ka taa minbariw la ou bien ka marasiw kɛ faamaw nɔfɛ faama bɛ nana ni riba ye kafiri de don an ka wuli ka bɔ yen an ka gɛn ka bɔ a ko o tɛ ko dila o a ko a k'a dɔn faama minnu fana ɲɛmaya la olu fana b'a kɛ ka ko minnu kɛ ni e b'a fɔ minbari ka nin ye haramu nin tɛ bɛ mɔgɔ dɔw de bɛ olu fana kɔrɔ n'a b'a f'u ye foyi tɛ nin na ko de bɛ olu fana kun na o a ko o dilancogo ani faamaw cɛ o tɛ kɛ kɛnɛ ma dɛ aw ni faamaw cɛ aw dɔɔnikɛbaga ɲumanw de bɛ taa dɔ faamaw ka k'u lafaamu u ye ko ɲagaminen minnu don u kun na u ye subuha minnu don u kun na a kelen ni faamaw kɛra a ka o bɔ u kun na yiriba fanfɛla la misali la aw dɔɔnikɛbagaw de bɛ taa ka taa dɔw kan ɲagami minnu u fana kunkolo la u fana bɛ dɔw de bolo nunjuru bɛ dɔw bolo dɔw de b'a fɔ a y'a kɛ fɛn tɛ nin na a ko misali la ko dɔɔnikɛbagaw dɔ sɔrɔla ko iriba bankiw iriba ko haramuyelen tɛ ko dagalen don ko parce que tɔɲali t'u la ko o la fo mɔgɔ de ka sɔrɔ aw dɔɔnikɛbagaw de ka sɔrɔ a ka dɔw kan a kelen ni faamaw kɛlɛ a k'u lafaamu nin ye faamu jugu min don kunkolo la aw k'a bɔ o y'a ni faamaw cɛ ani population cɛ donc a b'a yira population na derisiw la kutubaw la iriba man iriba ye haramu ye ni population fana y'o faamu nin y'a dɔn ko yiriba ye haramu dɛ ale y'a konti sama ka bɔ yiriba banki la ou bien a banna ka taa ka kontu dayɛlɛ yiriba banki la bankitigiw y'o ye a ko sansema bɛna ou bien a tɛna ni bankitigiw fana y'a dɔn bɛɛ b'a fɛ ka ba k'u ka wari bila banki la ko yiriba don bɛɛ b'a kɛ k'a ka wari sama ka bɔ ko yiriba don parce que dɔɔnikɛbaga ɲumanw sɔrɔla u dalen bɛ dɔɔnikɛbaga minnu na u y'a fɔ ninnu b'a kɛ k'u ka wari sama ka bɔ bankiw la yan fɛ nin b'a fɛ ka taa ka kontu bila banki la yan fɛ a b'a kɛ ka don faama ka yan fɛ ka lafaamu k'o bɛ régler ou bien a tɛ régler a ko k'u bɛ dilan nin cogo de la
ko be dila nin cogo de la ko fo mɔgɔw ka sɔrɔ ka mɔgɔw wele ka taa ala ta in dɛmɛ minɛ fo tawhidin de ka faamu sunna in de ka faamu ala faamu salafu salih o dɔrɔn de bɛ na ni jamana yɛlɛmali ye mais wala hani wala ha wagati ni wala fila wagati cɛwa an ka dɔ karaba an ka gɛn ka faga ka bɔ an ka kelen dɔ wɛrɛ siga n'o la o tɛ jamana dilaw don o da bɛ dingɛ de kɔnɔ jamana bɛ dila de dɔɔni kibaga ɲumanw de ka sɔrɔ ka mɔgɔ sama ni kuranna ye ka mɔgɔ sama ni hadisa ala faamu salafu salih bil hikmati wal mawjati hasana ala ko de kan ɲɛ donc umaru tilela nko kisa minnu b'o fɔ umaru bul khattabi tilela ndiye kasiti kele min fa ya bode kono de aya ka kele bolo wuli kata iraq kero bolo tilela iraq ma uyu nyesi farsi kama sake o yasur urusutum nu aya do ko sebon ko alebe dugu minna usurnyana abe bo dugu ina dugu min bo ko fi abeta sebon be no bo dugu minna nu temina o fanala ubu nyesi ama be dugu minna fana na aya do surnyana de la fana be bo fana la kata dugu rela atora ka boko fe katate aya do chogo ya tala de la katisa infoya aye letri sebe kati doma ko tan nindi shini masakema konne ko jama kulu fitini ubake ka dankarina kinka nafulu minena kinka dugu minena kata kelenkele ko akin deme de na min deme min benneka o nyesile nda fana made tuma min cheni letri tara shini masake letri kala jatigira min ni letri tara akanka nyogonye uya nyogonye ako farasi kan masake wurusu tumu aka kuma min fule ne nya ke manin famude ako furushen ulube marala kancha samba binaniye samba nani akacha ube marala chugudi jama kulu fitini bena kale ka jamana bosi bosala nin chogola nin jama kulu fitini ukalla halafu ni ube chogodi min ni lettre tara bo ako masake eba ke kinyininka ella nyininkali munnan ka foye ako jama kulu fitini ba wunya marani munni a uko nuna na ma ubafo ko anka ala kilempe ubato anka na foyi faralaka ubafo de ko anka ala kilempe ubato anka na foyi bato ka faralaka anka shinji tugu anka nyere mina kabwala kusono junuboma wako yala nu yenni fo awye asonna nimma ube fe ngure nyina fe wa akwai nu ko ni min nyini pete yi sonna ibe temi kade te fo ikila wako yala nu ye lahidu min tawbe lahidu bortoba akuti lahidu gurja wo akon ni nye min fo fana ko ambe minke uba kewa uba dafawa a ko bo dafa nu ko be fe ngo fenke na allahidu taruba ke ako ka bato chogo juma ako bato dobu bolo farda salli duru na farda kelen shera ubeke arande ka mogo kelen teme unye abu la salli o farda kelen kadu ye katemu yere ka katemu kan nafolo ka katemu ka muso ka katemu ka donka o bato akadu ye katemu yere ka kadu katemu nafolo ka kadu katemu ka muso ka kadu ye katemu donka sini masake ko sagi katama kunne ko apese ka fere minke ani nunun ka be ka maslaha do anu ce ko kere kunne sini masake tese nunu na le tese nunu na hari ni nunu nyu nyeshi kulu de makuba kelebe kulu banola tanke ye jogo munu fo na be nunu na mo tese nunu na de me man ma jogo juman furula ala kilempe ko batu ko kana faralaka ninye shinju ukatugu aka yere mina kabo ala sosowula ani farla salli duru korsili nin kisa be kasetin kono akisa fulana ako umaru tile telende do ay khairawani utubata bunnafi ure tunye ko le buru nyemay kana khairawani ka tintim min fo iri tun jamancela iri tude ba kori ne iri tum wote se ka sigiade ni fale sa wara
ani kungo kono fe isugu bede ben nin kono mo te siga siga de woto bata bun nafi ama kuma dugo jele tile bo wakati anana iritu indala ka jo awa ako danfe munun ben ni iritu kono anwunye ala ka cide o ka shebaude o ka cide wanda ya anye an ba fe ka dugu dilaya ka shigiya danfe min ben nin tuyin kono bo ibeta yoro mi kata ni tora ye nanyi ye an bi faga ha ayo kutuba kala kanin defo akoy nyaabe wara dema kutube aka dade wara ba ka dende ta ka da konna ka bo saba denta ka bila konna ka bo yiritu danfe jugu danfe cigi tumbe yiritu na be bora kata be jole wunya bola ako mogo ba muga de tubira wakati o yere yele mogo ba muga de tubira kado silamiya kono o yere yele folo non mo silamiya be dila ni ala ko de sa silamiya te dila ni jiya ko kura ni politique sa fon ka tawhidin de tanka silala yede silamiya be dila ni ulu de aw ayen nunu fo ni aya tawsirula ayen ni aya yere de kala umeydi na tara kasitinta ayen ni aya yere de kala ka khisan nunu fo komi ne surunya wakati sababula ka iran nambalimo namba fe ka silama jamana usoro anka tauhidi nyuman ta folo de tauhidi nyuman ka surambolo limaniya nyuma bara nyuman ka surambolo dusukala sikan surambolo farla salli durin kana chogola jakka ka bo chogola anka nyugo nyamaren nyuma inde ka nyugo patanya ka bo jurumama bili hikmati wal mawjati al hasana ni dina famura mogo wele la kata wele chogo nyuman na dina famura limaniya be jama kulu fitini na donna kelela ye jahadu ala bawdeme men ni o saratu madafa awlawa kele na donna la tenyaw badri e uhudi ta fuleke sengon kalli mane tumbula me wiye ciden soso yoroni kele me ye ciden soso ala mu e munke akasara musro ciden soso likele akasara musro kay baraduru kabaru yereda kulu ka jama ka chaka kabawu yereda ka nyagawu yereda anyanawa badri do tun ka dogo limane tumbala yesina be ala yudeme ala hajabu do tun ka dogo kafir jama ka kachuye limane tumbala yesina tumbe saratu dafara ala yudeme uma kele yere ala ye finye de bila jugula ambado ko ewa fanga be ala de la mesilamaw de ta chogo nyumana namba fuko shete silamaw ye aka famu shete silamaw ya kore munye limaniya dafalente katugo qur'ana ko ate katugo hadisa ko ate manhaji salafu salihate awla fulendo ba la fulente fanga be awla aw be saka munya nabo sino bunu seminu yafo akuni silamaw kera ko me sewa silamaka kumfolo ciden kam manto kumfolo chogo nan kera o chogola demin be ala de bolo aw be sababu fitini de ke droitor be ala de bolo baw demen sadu buna be wagasina ka kele bolo o fane o furusi kele wunde tuma mu yuge baji de tumbe uni ewa uka kabutali ke furusi undo nani batoye kadu ka kabutali kono ye bato kari ka pon kari kumu sadu buna be wagasina ka kele bolo kana se wuluma sadu ko ye silmanu farasi wole ewa ko mbe ninke chogodisa fo an katan nunu no fere ewa jifala anni nyogonce baji de do pon karila batote ambeta ambe ninke chogodi bo akonni moye bambolo ni ala yesiranya bede ala yesiranya de beni nyana bokoy akum bila nintile sabani nisun saba kele bolon kayala no nyogonce ini seba munun benku kala halalaje so sabati le saba yala kele bolon bela kabela halalaje atirale anana sulemanu farasima akum min fulen ni a cogo be an bolo kiren ka sheba munu farlem bu kaya alla nya siranya bu bolo ruhbanu fil layl wa fursanu fil nahar so fulala ala batolaw tile fulala kele kelaw ala taw ko fa yede nyema cogo bi bolo ni ko min amoyen ko ni be alla nya siranya be musa ka jama wulu ni baji cili manka katebe anka Musa ka jama yaro Musa yere kausa ciden ka manton ko ne nabi nyuma da yoye me Musa ka jama wulu ni baji cili manka kateme anka
ciden kan manto kausa musa ka jamai baji cira wulu ye ewa sadu buna be wasi ko yekele boro fara nyagon ka u yekele boro fara nyagon ka ko be kinya si baji ma be bismillah fo kallahu akbar fo sinya saba ni saba na da fara be ka do ji kunan ka tu segare ayi bismillah fo ka kabaru ke sinya saba utamana jinde ka unu ka so nu ka nyame min bi sena u betta mana baji ndeka tunami kafiru furusau nyabo la ubena ukwani hada madon tay no nya ni nyeji nawde min be do yoro min ni ta ha anni hada maden tay nyona ni jinawde be nyona be ya do yoro nyini utaru ka kabtalila ka dayile ka ke silama dugu na fulu be ka betta tantan do be usanu lama de do kam masagero tumbe sigi koro no beta yoro mi nyame fula de we o tantan sanu lama tantan ta kanana madina unana uyada umaru ko fana kera danna mayude nim beta nin na folta fo yoroja kanana ya ali ibn abi talib ko ede yallamo ede nodo amma dimbe lammo dina haqiqa de ka umaru kele sa min o sadu ibn abi waqashi kala bebe kasitin ko sadu ibn abi waqashi atumbe iraqi nyema yala ani mo keme duru bora iraqi ku bena umaru ye madina silamaw nyema anana madina atara umaru da kongo ko umaru te atara misiri lo ko umaru te ko de misiri umaru tarami uko aye ni sira de minade sada ibn abi waqashi ni me ko keme duru u yesira imina atara ye umaru soro jakanyame minni bana bola ba far jarbu bana bola ba ke katulu mola sada ibn abi waqashi re maro yala aleni mogo keme duru lu kana silamu nyema de fuleni nya abake katulu de ke ka mu nyame la nyame bananena ako amirul mu'minin fana juma akon ni nye jaka nyame de abanana de betulu mo la pulu ka frake ko maru itumbe jondo bilani no ka ila fiya kaboni mbara suguma ko alaka jombe temene reka alaka jombe temene reka jaka nyame udedo ale nyana sadu buna bi wakati nyana lebe malo ya jama nyana jama shigire mo keme duru ko wallahi silamau aye jinya marani ninde akon niya ya jinya mara aye jinya marani nin tilala ni nimire ire majigire ninde ya to aye jinya mara me islam nyema ire be wasoni so de dirima ya ebe wasoni mobili dakabana de ebe wasoni e fende ni borofa mana kadima dro borofa mana kafa kana dima worla mankan nawli sigan munyana bo tiska funyana bo ambeta ayatu dafa wala yumkinanna lahum dinahum allati artada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna qala rasulullah li addi ibn hatim hina wafada alayhi ni aya ni alakum bina dina dafa awye kuma dafara mo yemunun tamina wunye dondola ciden ko addi ibn hatim ma atarifu li hirata ako ibe hirata ro hirata dugudo abe iraga ni kufa de kasu ako be hirata doa qala lam arifuha walakinni qad sami'tu biha kullu te duguindo menya atome qala ciden ko fa wallazi nafsi bi yadihi akon kalini masayimbe masamin boro la yutimmanna Allahu haja li amra wallahi ni silamiyaka komin fulani ala bina dafa silamawiye hatta taghruja jaynata min al-hirati hatta taftufu bil bayti fi ghairi jiwari ahadi akun ni silamiya bina dafa musu kelembe bo hirata iraqi dugodo ni kufa kasu musu kelembe wuliye kana fo makka kali kaba tawafu atem moshi korosilila foy tasoro fana obeke wala tuftahanna kunuju kisra ibn hurmuja awa kisra ibn hurmuja o ka dugun nafolo ka dugu bina dayele akan nafolo imbena nafaqati islamiyala qultu kisra ibn hurmuja aliko kisra ibn hurmuja qala nam kisra ibn hurmuja o nafolo bina o bina dayele ka di islamauma
ولا يبذلن المال حتى لا يقبله أحد أو تشيدين كن نفلو فنبنا تشايا فم مغبك ني أي نفلو تكوي دي مغميت موسي سر من بامنا جولي فوراننا سبا قال أدي بن حاتم يقول فهذه الجهينة تخرج من الهيرة فتطوف بالبيت في غير جوار أحد وأكو تشيدين من فوق ninyi muso koni kabo hira kana kabo irari akele kana likaba tawafu atashira foye tasoro mu atem muwashi kolosiri la kana nyo koni ye ako kera walaqad kuntu fi man fataha kunuja kisra bin hurumuja awa muwamunu ye kisra bin hurumuja muwamunu ye odugu nyire dayele kana folota nyire koni tumbe ulula Mamadou Lamine Sinkete mun fo yoro la ako Kisra ani Kaisara ako jama kulu mununye nunu daile ko ke silama duguye ko kan nafolota kan nafaqati silamiya sirala ako bombo sidila kelen tuntula Mamadou Lamine Sinkete adwawul bayan ante fo fen fo nan kunye de ya buna umma qala ya buna umma la ta'khudh bilihati wala birashi تأوى توسيرتا أدواء البيان مامور لامين الشنقتي أكو شيبا منوني كسرا أني قيسرا كان نونون كله كون سورو كو كان نفلو منا كون مرا كسلامي كيري بوليكا بومبوسي دي لا كلين تولا أنكو بومبوسي وكادي كوانكا بيانكا فانغا سورو وشغا كي تقولي أكو والذي نفسي بيده أدبني هاتمي كون كلنا مسنين بمسمين بلو لا تكونن سالسة أكو سبنا ينفنا بنا كده لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قالها بس كتيرين ده يافو نيوما كالينيانا إسكو كيرا هاريسيسا نيو بنا كيو كتيرين ده يافو نفلو بنا تايا دوغو كولوكا إيبه نفلو تايبه جاكا تايبه سرغتي دا كوي بادي مغميته موصر من بامنا بيتا بابولو بنا كي واني مواجب جبالي قال بين أنا رديف النبي صلى الله عليه وسلم همار مواجب جبالي كو فني نيغونچه كو علي بچيدن كو في فاليلا فويت علي ني چيدن چه كو فو نيامه كريگه فو فالي كريگه منباكا چيدن كو يا معاذ اكو علي كو چيدن ني لامينا وكو في چيدن تامنا دوني اكو مواجو كو چيدن ني لامينا كنا ديا بيبي ايدي بلو ثم سار سا چيرين تامنا دوني أكون واجب جبل قلت لبيك يا رسول الله وسعديك قال يقول لبيك چيرين يلمنا كنا ديابي إدك وبطولنا وكفي أتامنا دوني وكفي أيام ماجو ولي ماجو يا لمنا تغني وكفي چيرين قواما هل تدري ما حق الله على عبادي أكون ماجو يا لعباد ولك حكي جمعيا كجون كوا قلت الله ورسوله أعلم ما جو قال لنا كثيرين دبودو قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا أكو ألك هكا كجونكا وكا على كلمة توبة كنا في فرالك بل من نوم من ينبوج لما جمعنا دو كلك فين تنبو نتوهيدين دي من ينبو على كلمة توكبتو dinginye so kana faraka iri kana faraka kaburtiki kana faraka jinna kana faraka maba kana faraka sheku kana faraka tankin node manyanyune jamana kuno ko sabate foite nyanabo akwala ka hatta ka jonka ukala batu kana foi far alaka summa qala summa sarra sa'atan wa kufi chidenye wakati do tamatuguni akuya mu'az ibn jabal qultu labbayka ya rasulullah wa sa'daika ayyul maju wala tuguni maju ya lamina aku fa hal tadri haqqul ibadi ala allah jafalu jalika aku yala ni jon yoke ka ala kelimto batu man foi fara alaka yala jon fanaka hakke jumay alaka na yire ya bila yireka qala qultu allah wa rasuluhu alam aku alaikum alana ka ciden de bodo qala ciden ko fa inna haqqal ibadi ala allah alla yuwajjibahum ni fa hada madu ni joni alabatu fuyma far alaka ulu fanaka hakke alaka yire hakke mi wajibe
ayere ka atu la jaba atawu la jaba jiya atawu la jaba lagara na ya wula jabara jiya kono lagara nye folo amala kelimpe de bato yala kelimpe wa zukri la jaba jiya la lagara wa man kafara ba'da zalika fa ulayka hum fasiquna koriyari kera ambeta olabanna wa fi sahihain min ghairi wajhi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la tazalu ta'ifatu min ummati bida mo ka caya da kana sirade ahli sunna wal jamaa ala faham salaf salih ahakili ka shiga kana sirafo ye jiya kuno ne ala kelembe ute akana jaw yere la de mana kan fola ni giri kan fola jama bambolo anye yanfawo anye ninkeo ayi ute shawula harawu mo fula saba mo ta kiden de ka kumaro buhari muslimu kono ako la tajalu taifatu min ummati ako jama kulu to wuli ne kan manton la jahirina ala al haqqi udde menendo ukacinya ka ube cinyan minka ala bu de maka la yadurru man qajalahum ni mugommi nyu kaddemeli toye oto toro ni foye e kanka demede i kanka finance i kanka demeni ka hakilna i kanka demeni ka fanga i banna i bolo fara nyogonka ko aka ko ba boloy ala ko to tiden ko te foy torama ni mugommi nyu labila ko demeli toye ote foy toruma wala man qalafahum ni mugommi nyu sosofana ne ninde nete sunna mugo nete salafe neta shila ote foy toruma ote foy toruma ni nyu soso ote foy toruma fukata yurujuma ila yawmil qiyamah ila yawmil qiyamah fukata qiyamah wa fi riwayati hatta yati amrullah wa hum ala zalika foni alaka nyamaru kannana ni jewuli suruyale ko to ola wa fi riwayati anana nya to dola hatta yuqatiluna ad-dajjal fukata ad-dajjal kale ahli sunna wal jamaa fahamu salafu salih ala man yahdi salafu salih ubete dugu kolo ka wulude be dajjal kale dajjal fitinu nunun ko ni temene ubete dugu kolo ko be laba wulude be dajjal baynyere kale ka faga ka kale wa fi riwayatan nana nya to dola hatta yanjila isa ibn maryama ubu ka cinya kade mogom munyu demelito atu toro mogom munyu soso atu toro fonni isa ibn maryama jigina wa hum jahiruna unuko ni demelende do u demelende do fokata isa jigi wa kullu hadhihi riwayati sahihatun wala ta'arud bainaha bun kasir ko ni riwaya be sahalende do te nyogo nguli fana bal malako kanye ahli sunna wal jamaa fa salaf salih aka hakili kasigi ube giri ube sege kafiru bu kan na fulo na fakati ube sege bidiya mo ube sege munafiqu ube sege bidiya siraf kalite be abebe sege kan ni sarafiya toye ute shala te bojiya kono atebbi ute shala tebbi ambe Allah de dalalaka bisun kala sidam me abe la jarabi de al haqqu mansuratu wa mutahinu la tajab هذه سنة رحمن برغم يوفون نوني يكونوا أكو تنيا دملين دو من على بلا جربي دي كان كبكو لا ويه على كتاشرة دي الحق منصورة ممتهن فلا تعجب هذه سنة رحمن تنيا بلا جربي ميات الله بلا دي atella bila ala be cinya la jarabi mi ata alla bila aba demede wodi yato ko hadi sunna wal jamaa la faham salaf salih hukuma taifatu mansuratu ci dañu de yuure taifatu mansuratu jama demelende do ala fe afriqatu najiya jama kisilende do jama min be kisi jiya be kisi lagara ala kan kisi aye sabati komi kula kana décourager nin dugu kolowa ciida nya fo wakati bena silamawni yahudani nasara munum be apankam purtini ewa akele minan jugu dilalila mogo faga kama ko betu da silamawka wakati bena nin kele minan be jo ala ba be jo kele be la ala tata ala ka samtre kele abu ka kele minan be aba be kari ka be bla nyogo nan bitu bolo la mina me amal limaniya de ta